bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye janvier kalo tile 18 san 2022. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye janvier kalo tile 18 san 2023. Ni ye an ka dɔnkibaru waati selen bi dɔnkibaru kɔnɔna la an bɛna an da don min ye Mali ni Algérie kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Olu ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ tɛgɛnɔbila sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni banbaaci kɛlɛ ye. An bɛna an da don an ka walawali kɔnɔna la ka fɔlɔ ka jɛkulu minnu ni olu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ fɔ min ma ko Sport Consulting Mali. Olu kɔni ye faraɲɔgɔnkanba kɛ ni o kɛra dolanci ye, dolanci min ni a laɲini ye yaasa ka se ka minnu ni olu bɛ se dolanci la ka sira bɔ olu ye, olu bɛ se ka se nanzara jamanaw kan cogoya min na. Ka fɔlɔ fɛnɛ ka maliden dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale yɛrɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don Burkina cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma. Ale ye taama kɛ min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 800 ɲɔgɔnna si la yaasa ka taa Burkina ka dɛmɛ Mali ta ale yɛrɛ tɔgɔ la k'o fɛnɛ kɛ. Ka fɔlɔ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. Ina komi an y'a fɔ toga min na Mali ale ni Algérie jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen kɔni jɛlen bɛ n'o ye cɛncɛn ka jamanaw yɛrɛ kɔni na o wulikajɔ de kɔnɔna la banbaaci kɛlɛ o kɔni o bɛ sen na. Mali ale ni Algérie olu y'a ye awɔ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ni o banna ni tɛgɛnɔbila sɛbɛn ye. O tɛgɛnɔbila sɛbɛn de bɛna kɛ sababu ye Mali ale yɛrɛ kɔni ni Algérie jamana olu bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fanbolo minnu bɛ nɔ ni olu bɛ cɛncɛn yɛrɛ kɔni kan wa banbaaci minnu ni olu b'o o yɔrɔ ninnu na ka se ka jɛ cogoya min na ko olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ. I b'a ye k'a fɔ nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma in ani nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn in ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn caman o b'a la o dɔ ye n'o ye ka se ka kalanbolo k'o di anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ani ni anw bɛ banbaaciw kɔ wulikajɔ ale ni kɛlɛ la wa dɛmɛ ni o bɛ se ka don Algérie jamana yɛrɛ kɔni fɛ o dɔ bɛ se ka kɛ pankuru ye i n'a komi a n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛ yaasa banbaaci kɛlɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ka bɔ anw ka jamana a fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ka bɔ yen an y'a fɔ min ye Sport Consulting Mali olu kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu min y'a faamuya k'a fɔ malidenw denmisɛn caman bɛ ayiwa se balontan na o yɛrɛ kɔni o b'o olu la ayiwa yaasa ka se ka se nanzara jamanaw kan o ka gɛlɛ a caman yɛrɛ kɔni ma o kama olu y'u ka ni jɛkulu yɛrɛ kɔni sigi jɛkulu in sigilen laɲini ma kɛ foyi ye yaasa min ye ka se ka sira bɔ ayiwa an ka sifinnaka minnu bɛ nin nɔ ni galabu b'o la ani dɔɔni balon n'o ye senna dolanci ale yɛrɛ kɔni hukumu fɛ o de kama olu ye lajɛ belebeleba kɛ lajɛ min kɔnɔna la ayiwa a kɔni kɛra dolanci ye dolanci tile 3 baara don a daminɛra bi n'o ye araba sɔgɔmadafɛla ye ayiwa a kɔni bɛ to senna fo ka taa bila fɔ juma yɛrɛ kɔni sɔgɔmadafɛla la o ni nanzaraw ka bɔ n'o ye Tchèque jamana kan fo ka taa se min ye Italie jamana yɛrɛ kɔni kan olu nana anw ka denmisɛn minnu ni o se b'olu la yaasa ka se ka olu tɔmɔ min ye ka taa n'olu ye nanzara la olu bɛ se ka taa dolanci kɛ olu yɛrɛ ka dolanci club belebele minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ wa o hukumu de kɔnɔna la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na jɛkulu yɛrɛ a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni u ka ca olu y'u da don u ka baara laɲini ka se ka o kɛ anw kɔni ka micro la a kɛra Salifu Tarawele ale ni Sabalikɛn Ture olu kɔni ka hukumu baara kɔnɔna la an bɛ jɛ Jakarija Jakite an bɛ ale lamɛn ani a ka hakilina. Donc an ye jɛkulu bila sen kan n'o ye ko Sport Consulting Mali o jɛkulu bɛ baara kɛ pour ka se ka denmisɛnnin minnu bɛ seko ni dɔnko k'u la farikolo ɲɛnajɛ la ka se ka maaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na maa min b'u dɛmɛ ka taa n'u ye kɔfɛ u ka balontan bɛ se ka yiriwa cogo min na komi an yɛrɛ b'a kalama fɛn fɛn tɔgɔ ko farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔ de don fɛn fɛn tɔgɔ ko farikolo ɲɛnajɛ n'o ye football ye i mana mɛn i mana se cogo o cogo fo kɛnɛ ka d'i ma ani occasion ka d'i ma min bɛ se permettre ka taa bɔ kan donc an bɛ o de la pour que ka denmisɛnninw dɛmɛ k'an ka sigida dɛmɛ ka Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ dɛmɛ. An y'a fɔ Jakarija Jakite ale yɛrɛ kɔni ta tɛmɛlen kɔfɛ a hukumu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye min ye ka se ka an ka sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ayiwa ni kɔni se b'u la balontan yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la senna dolanci ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka se nanzara jamanaw kan cogoya min na yaasa u ka se ka o kɛ fɛn ye n'a bɛ kɛ tɔnɔ ye ka se u n'u ka jamana bɛɛ lajɛlen ma. Alassane Bo Jakite ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan a ye a hakilina fɔ wa baara ninnu a labɛnbaga dɔ fɛnɛ y'ale ye an bɛ jɛ an b'ale lamɛn Salifu Tarawele Sabalikɛn Ture olu ka micro la.
bi lajɛrɛ kun ti dɔwɛrɛ ye an ye projet mun laɲɛnamaya ta ka agence sigi sen kan mun bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛ an b'o kɛnɛ de kan donc i ɲɛ b'a la bi Mali balontanna mɔgɔba caman bɛ yan Jibril Dramé ninnu bɛ yan coach Boubacar Gueye bɛ yan Jibril Sidibe international Jibril Sidibe ninnu bɛ yan Lassana Fane ninnu olu de bɛ farala an kan kosɛbɛ ka ko in labɛn an n'an dɛmɛbaga tubabuw nana école ta kunu ka jigin yan nɔ an y'u loger ka an jɔ n'u ka fɛn bɛɛ ye pour que an ka tournoi organiser parce que u ka laɲini ye demande n'u ye u sagona balontannaw ye taa n'u ye ka t'u la jouer club européen na donc an bɛ tournoi de kɛnɛ kan bi a tile fɔlɔ ye bi ye tile saba baara don équipe bɛ yan a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn affronter tile saba in kɔnɔ donc équipe kelen kelen bɛna match saba de kɛ successivement sans arrêt fo ka taa se vendredi ma kelen bɔra République tchèque kelen bɔra Italie donc nin fila bɛɛ ye agence batigiw de ye kelen kelen bɛɛ ka agence b'a bolo u ka jamanaw la ni équipe baw bɛ baara kɛ comme Slavia Prague ninnu ale ni Torino ninnu ni Juventus ninnu ni Fiorentina wa ni Genova donc n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a kanu fana danaya kama n'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali balontanna minnu bɛ yen denmisɛnninw ko avenir b'u la u ka taa n'u ye ka taa u club baw la k'u dɛmɛ sabarako ni fɛnw la bon après on a vu que balontan ye fɛn min ye ka s'a la dɔrɔn o t'a bannen f'i ka ye i ka dɛmɛ donc dɛmɛbaga minnu bɛ an yɛrɛ la an dɔnbaga minnu bɛ diɲɛ kɔfɛ on s'est dit k'a fɔ est-ce qu'an t'a essayer ka fɛn dɔ sigi sen kan de façon professionnelle mun bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnnin dɔw ka balontan kana kɛ tan ni fu ye ka sababu sɔrɔ ka taa kɔfɛ a ka ca Ala fɛ n'olu ye san sɔrɔ an bɛ mun na bi nɔgɔya bɛ dɔw la olu fana bɛ mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ donc hakilina de kɔnɔna na an fila y'an sigi don dɔ la su an ye réunion kɛ an ko a ma a kana kɛ ten dɔrɔn k'an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn a kana kɛ fana tuma bɛɛ mɔgɔ kelen kelen bolola sɔnni an ka fɛn sigi sen kan min bɛ se ka kɛ dɛmɛ sɛbɛlama ye dɛmɛ mun kɔfɛ dɛmɛ wɛrɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc minnu sigilen filɛ tubabu ninnu agence dɔ bɛ Italie agence ba don u b'a fɔ o ma ko BSF agence BSF ni Juventus bɛ baara kɛ u ni Milan bɛ baara kɛ u ni Genova ni Fiorentina bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o président de sigilen filɛ nin ye ale ni a collègue dɔ in sport consulting tchèque o fana président de sigilen filɛ ale kɛrɛfɛ nin donc nin mɔgɔ fila an ye hakilinaw échanger an ni tchèque fɔlɔ de y'a kɛ ale ko an ko a ma ka fɔ ale ka agence an bɛn'o branche dayɛlɛ Mali la ka déjà que monde du football anw b'a kɔnɔ an b'a mɔgɔw dɔn talent bɛ minnu na an b'u dɔn an bɛ club minnu bɛ baara sɛbɛlama la an b'u fana dɔn a ko problème foyi t'a la ni anw kɔni don olu bɛ wuli ka jɔ n'anw t'a la de u t'a la mais ni anw b'a la sans aucun problème u b'a la donc an n'ale ka kuma kɔfɛ a fana ye projet di italien ma a diyara a ye kosɛbɛ o k'u bɛ na donc ko daminɛ don an bɛ wuli ka jɔ min na bi fɛn o fɛn kɛra a la an ma a dɔrɔmɛ minɛ mɔgɔ si la a bɛɛ bɔra ni jagajɛ k'a minɛ u ka billet n'u ka hôtel n'u ka fɛn bɛɛ y'an yɛrɛ de ye mais an b'a bisigi k'a fɔ i bɛ fɛn mun kɛ Ala kama ka mɔgɔninfinw dɛmɛ Ala bɛ fara i kan donc n b'aw yɛrɛ fo o de hukumu kɔnɔna na aw bɛɛ bɛ yan bi k'an dɛmɛ ɲɛnajɛ in na wa an y'a bisigi fana k'a fɔ san kɔnɔ an dɛsɛlen bɛ k'a la siɲɛ 3 ye pour que fɛn mun don nɔ ka bɔ a la maintenant a kɛyɔrɔ ko on le fait pour le pays anw tɛ communien dɔrɔn ta ye an bɛ fɛ ka fɛn mun laɲini balontanna ɲuman a bɛ se ka kɛ Sikaso balontanna ɲuman a bɛ se ka kɛ commune 6 la a bɛ se ka kɛ commune 2 la n'an y'a territorialiser ka kɛ communien dɔrɔn ye a bɛ se ka kɛ kuma dɔw laɲini mun a tɛ sɔrɔ donc événement mun don an bɛna to k'a délocaliser comme siɲɛ fɔlɔ in na Ala y'a kɛ aw farala an kan tournoi donna mɔgɔw fɛ siɲɛ filanan n'an ko an bɛ taa kɛ commune 6 la a communication ka nɔgɔn parce que fɔlɔ kɛra mɔgɔw y'a ye donc fɛn mun na an b'a délocaliser waati n'a natɔ la an b'a bila ka taa les régionales la ka taa kɛ maintenant tali ye mun ye le nombre de joueurs qu'ils auront détecté n'u ye mɔgɔ nombre mun ye o t'an n'o laɲini o de ye ka kɔngɔ ni nali cɛ balontanna minnu bɛ encadrement la yan Lassane ninnu ni Derby présent ni hali Joliba ne delila ka Jules de don ne delila ka Joliba wele an ye Joliba wele Kalabaga ko la ka kɔngɔ nin ɲɛ o mɔgɔ bɛ demande express de b'u bolo ka taa se fo joueur 3 joueur 5 ma minnu ka poste pɛrɛnnen immédiatement n'a mɔgɔ sɔrɔ donc o de la u yɛrɛ y'a mun yɛrɛ kan na ka na sigi nin kɛnɛ in kan ka balontannaw ye ɲɛ na ɲɛŋɛ donc n'o ye mɔgɔ 5 ye o ye mɔgɔ 6 ye a bɛɛ bɛ taa an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn an ka laɲini ye mun ye Ala ko sabati ka to halisa labɛnbagaw olu ka hukumu kɔnɔna la maa wɛrɛ tun bɛ nin nɔ mun ni o fɛnɛ faral'u kan ayiwa hakiliw la ani sew la ani wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na yaasa kɛnɛ in a bɛ se ka ye cogoya min na o maa dɔ ye Sinandiya Kulibali ye an bɛɛ jɛ an b'a ale fɛnɛ lamɛn Salifu Tarawele Sabalikɛɲɛ Ture olu ka micro la
bon an kɔni y'a nin kɔni ko kɔni organiser ni hakilina mun ye fait pour que jeunes minnu b'an bolo balontanna denmisɛnnin minnu b'an bolo donc u bɛ se ka taɲɛ sɔrɔ cogo min na ka carrière sɔrɔ balontanna cogo min na parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ kɛnɛ yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ kɛnɛ in tɔgɔ ye tournoi de sélection de détection ye parce que nin n'a ɲɔgɔnnaw de la an ka jeunes bɛ se ka ye partenaires minnu nalen don donc u bɛ se k'u ye vraiment k'u sélectionner pour que ka taa n'u ye kɔfɛ pour que ka taa ka carrière professionnelle kɛ n'u ye quoi. Welewelekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin Mali jeunesse ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sport kɛlaw bon welewelekan mun ne bolo ne kɔni bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo vraiment ka commission d'organisation fo fɔlɔ ka initiateurs fo donc vraiment ka ɲini maliyɛnw fɛ vraiment u ka se ka an dɛmɛ nin tournoi ɲɔgɔnna ka se ka caya cogo min na commune kɔnɔ o ni région kɔnɔ quoi parce que nin tournoi vraiment a bɛ kɛ sababu ye pour que ka denmisɛnninw bɔ yɔliyɔli la pour que ka denmisɛnninw ka taa denmisɛnninw kɔ kan vraiment u ka rêve ye mun ye pour que ka se k'u ka rêve réaliser ye donc an b'o weleda de lase ala ka basigi di jamana ma ala ka tournoi in vraiment a daminɛ na hɛrɛ la cogo min na ala k'a ban hɛrɛ la vraiment halisa an tɛ sɛgɛn tɛ ɲinɛ an bɛ initiateurs fo ka commission d'organisation organisation vraiment a ɲɛna kosɛbɛ vraiment a ɲɛna kosɛbɛ vraiment merci. an y'a fɔ dolanci n'i ye ale kuma fɔ degeli karamɔgɔ i b'i da don wɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mali kɔnɔ a kɔni tɛ maa ye maa dogolen n'a fɔra Jibril Dramé maa caman yɛrɛ kɔni b'a dɔn maa min kɔni ko bɛ ka fɔ ale kɔni sɔnna min ye ka kuma anw ka micro la ka se ka walawalaliba yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa kɛnɛ in a bɛ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani nisɔndiyaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yira an bɛ jɛ an bɛ Jibril Dramé k'ale lamɛn Salifu Tarawele Sabalikɛn Ture olu ka micro la. bon n b'a ka filɛlikɛ jamakulu n'a ka lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo an nana kɛnɛ kan bi commune 1 kɔnɔna la kɛnɛ min ni sport coaching team Mali olu ka partenaire ka taga République tchèque mɔgɔw fɛ u y'a essayer ka tournoi organiser pour que ka se ka sikasi don dɔw tɔmɔ minnu bɛ se ka taa balontan k'u ka baara ye tubabu jamanaw kan tournoi in a organisera o kutumu kɔnɔna la ce matin an y'a daminɛ ni balontan 2 ye balontan fɔlɔ tun bɛ Lassa Foot ni Malakala Academy cɛ balontan filanan o tun bɛ Joliba fana ni Derby Academy cɛ an ye balontan duman ye balontan duman min n'i y'a ta k'a lajɛ bakuruba la fɛn minnu bɛ ɲini n'o ye ka ballon technique kɛ ballon na ka tactique k'a la i n'a fɔ ka ballon di ɲɔgɔn ma nɔgɔya kɔnɔna la ka ballon jouer ka taa bi don nɔgɔya kɔnɔna la ani ka fɛɛrɛw boloda min bɛ se ka to groupe min bɛ ɲɛ bɛ se ka tɛmɛ a la cogo di a fana bɛ se ka tɛmɛ a la cogo di an y'olu caman y'a kɔnɔna la mais pour que ka se ka balontanna ɲuman tɔmɔ a k'a dɔn a tɛ se ka taa don kelen tɛ se ka olu kɛ doso ye donc a bɛ to tournoi in ka étaler la k'a kɛ tile 3 ye donc ni min sera k'a kɛ bi k'a kɛ sinikɛnɛ o kɔrɔ k'o ta y'a dankan o bɛ se ka taa comme Seka Dondo ka se ka taa kunnawolo di Mali ma kɔ kan donc nin tournoi souvent Mali mago bɛ ninnu de la ka to ka ninnu kɛ waati ni waati commune kɔnɔ région kɔnɔ pour que denmisɛnnin ɲuman minnu bɛ olu bɛ se ka ye k'olu fara ɲɔgɔn kan Mali direction technique kɔnɔ ka se ka taa fédération k'olu ka ɲɛtaa sabati k'u lakara pour que Mali ka denmisɛnnin kunda n'a fɔ cadet ni junior balontanna ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na se ka Mali kumabɔ sini hakili la ni ninnu tora ka continuer to bɛ kɛ koba ye bi an nisɔndiyara k'a sababu kɛ a balontan kɛra badenya kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko fair play joueurs ye balontan ɲɔgɔn bonya kɔnɔ supporters minnu fana nana olu y'a filɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ arbitre fana ye filɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ aw yɛrɛ ye jama min nana baarakɛden dɔ o b'a bali mɔgɔw nana ka na terrain fa an bɛ dugawu kɛ ala k'a kuncɛ ko ɲuman na a daminɛ cogo min na ni kunkɔrɔta ye ala k'a laban n'o fana kunkɔrɔta ye a hakilina ye min ye ka se balontanna ɲumanw sɔrɔ pour que olu ka se ka taa Mali jɔyɔrɔ fa don dɔ la pour que olu ka se k'u ka duw kumabɔ don dɔ la pour que ka se ka jamana kumabɔ don dɔ la wa se k'u yɛrɛ kumabɔ don dɔ la an bɛ dugawu kɛ ala k'o ɲɔgɔnna caman sɔrɔ a kɔnɔ pour que tubabu ninnu fana bɛ se k'u sagonamɔgɔw sɔrɔ ka taa n'u ye. Joliba AC Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na olu yɛrɛ kɔni tɛ fɔ maa si den kelen ye an y'a fɔ olu ka degeli karamɔgɔ min tun bɛ nin nɔ wa o de ye Bubakari Dia ka fara u kan u yɛrɛ ka dolancilaw olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ nin nɔ bari ka d'a kan tolo in a ye min ye dolanci jɛkulu 4 ka se ka olu de kɔni fara ɲɔgɔn kan wa olu ka se ka u ka se ka se ka olu yira min bɛ kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin a denw yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se jamana yɛrɛ kɔni ma wa an y'a fɔ baara in ye tile 3 baara ye min n'a daminɛra arabado a bɛ taa kuncɛ ka bɛn ni jumadonya yɛrɛ kɔni sɔgɔmadafɛla ye an bɛ jɛ an bɛ Bubakari Dia ale ye jeliba olu ka degeli karamɔgɔ o dɔ don. Bon an bɛ denmisɛnninw entraîner au niveau des juniors
Donc je suis l'entraîneur adjoint de la Sanafa. Bon, Nisoja Flaredo, bon, on a pu venir car les tournois, c'est pas donné à tout le monde la chance de participer. Donc, chance de Ramakana, on a pu participer et on a gagné aussi. Donc, vraiment, Nisoja était mon camp. Vraiment, mes tournois et organisateurs ou faut parce que follow on a une chance sur mais si ça on veut une chance de Demsenuma. Donc franchement c'est une très bonne initiative. Donc on ne fait que de les remercier et puis voilà. Donc c'est ça que je peux leur dire quoi. Awa ina kuma anya fo tugamina malidendo re koni fene alere yasa kaseka deme kodo Burkina chama chala fanga re koni ma malidemi be na le to Ibrahima Sisi ale koni ye tamake tamami na beti jo fo kilometri ke meshiki re koni na aya bela jelen koni ko ke asien re koni na akunye jumenye aywa ale koni ye ni tama ye re koni ke ale re koni dalimbe Burkina jamana nyema mimbe no ye Ibrahim Traoré ode kama ale sona kaseka ni tama ye re koni ke kata minye deme malika deme fokata se minye ale re krenela ale ka deme kaseka odu kanyeshi Burkina jamana re koni matuga mina bari kadaka ale jigi obe Burkina jamana ani Burkina jamana nyemaka yasa minye kele juguni bamba ci kele minye re koni benino Burkina jamana ka ofene odara be seka la kurutuga mina atara Burkina jamana ka kata bunya koke Burkina abela jile ameta ka jamana ko ka krenkenela ni mi metalike Guinée Conakry jamana ka wa Guinée Conakry oluka jamana nyeba noye Mamadou Doumbia wa alere koni kumbe lendo bi minye uka dugumi re koni bin noye tenane ka beni janvier kalo kleta ani shekin oye bi arabadun re koni yasa uka batemesera mi re koni be na be fumo ko pon o mi kume negela kamni wati jan re koni na ale hakilna soro hakilna mi mato o negesira o be boyin to na kaseka oke minye to be datuga mina shimon ale ni fenye wa akumbele no bi yasa ni baraba mi mina ke Guinée jamana re konika anyebla barao olu okaseka ke kabe ni bi re koniye ameta Morocco sankele kaso fokata se ero wari batan ani duru wa ode koni kan kasara miye nazara journaliste do re koni fe bari kadaka ibaye ode kan kasara ka beni nazara journaliste do nazara journaliste fla olu yere koni fe bari kadaka olu yere koni ye la selimi konnala wa obe ka kuma no ye Morocco nyema re ka no ye ambassadeur wa kadaka ko oka fendo koni bu olu bulu ni oma wari do oluma olu yere koni mina okuma kan walima kase o jama ko obla jien bulu fe yasa aywa machama olu be seka tige olatuga mina okumu yere koni konnala kiri tigila mogo koni umne len ko fe aywa kiri baro kele sankile o koni duruma ga sangile konnala ayira ka fo wari minu fene kan asara ore beti jo ero wari wata ani duru koni nyona shila ameta Ukraine jamana ka alisa ka beni Russie alini Ukraine yere koni ka kala jugo mimbo olu ni nyonche ibai ka fo Ukraine olu ka ministry mi yere koni ka bara bene mi ka jamana kono na ko olu bela jele koni nyine bolima ale kumbuka panguru mi kono na be fo mako helicopter wa panguri ajiginto ode manya wa waluma akera to dinga ame wati mina panguri abe fo mi mako crashi wa akoni yoke o min koni kera ministry mi namika afo ale ka bara kero fo no yuka jamana kono na ko olu nyine boliye ale koni ni tura la kafrale ka aywa maworo koni ni tura la ni ya be fara nyonga ka abeti jo mata ani woro la olu de koni ni tura ni avion bina ni defene be dansiki anka bi don kibaru la aywa tuyon komi na bo kala ni onye kaseka olu jide ka jan nu chari yasa jema be seka kuna funu sura to kamina mafo akambe jen wature